mbadon nin donba mu menene aw be nyama na Allah taala deli ala ka kan ga don la don so heremay ala ka jon neni aw ayatam be kasra Allah taala ni nan srana ala nye anga sra on labanya saya pa fede saya ko ni abambeta amedien girin nanya girin chugo chugo amta laban sayama ni munu bay be ko fe diplôme bakle mun be dima médaille bakle mun be dima o de saya médaille o médaille ni dumay mumi to da ko shu o médaille dumay mumi kan na fulo to da ko tien o médaille dumay mumi ka du to da ko sanga moda o médaille dumay mumi ka yatima idon to da ko yatima deon o médaille dumay mumi muso to da ka ko filiya muso o médaille dumay mumi siso to da ka ko kaburu o médaille dumay mumi kana finin to da ko kasange kan miri 600 ere diga jete boli damne angana to chuya sila die mun namba kono ala ya masri mun bla ala ko ka parli nawni angana to chugo sila ulu kan la nege masri meta dondola ere do ba kono dondola abebe banki to balola wal me beta ka beto ko kisi ni bera kisi kuna wolo beka kuna wolo ba ni yoro beka ni yoro basoro o e mamu mana do aljina kono ni kele diem be soro ka kel lamru baye keri di dabri ala wallahi ni do na tasma ko na hari tungana na diem kono wanni ma foyi soro hari diem kono hari nyama sam feite dumini soro ka du ka dun ni do na aljanna kono wallahi ere tungana kana diem kono to bayin ta koy doni bayin ta koy nafulo bayin ta koy du chama bayin ta koy fanga bayin ta koy ngadmado ki do na aljina kono ni ma do aljina kono ka don ka fay na kuntunte dien kono te mu mi do aljina kono ala yesranye ani bara nyima mu ni ba ke yali ga saya donche wono do ayata ngabala ni ten flala kambala ala yesranye la kambala bara nyima kelila yana nga saya donche non kala me fara jon kunandiuka